سورة نوح. Nabilayi Nuhu, nin y'ale ka kofɔli sɔrɔ ye. مكية. Makan sura don. وآياتها Ayaw jate 28 آية. Aya 28. نزلت A jiginna بعد سورة النحل. Nahali sura kɔfɛ, an tɛmɛn'o kan. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛlen tigi ye. إنا أرسلنا نوحا Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, an ye Nuhu ci dɛ إلى قومه ka taa a ka mɔgɔw ma أن أنذر an k'a ma قومك i k'i ka mɔgɔw kun gosi من قبل أن يأتيهم عذاب أليم yanni jangata ka n'u ma, jangata min diminen don. قال يا قوم Nuhu ko n ka mɔgɔw, إني لكم نذير ne ye مبين kungosibaa ye aw ye min ka kungosi bangenen don dɛ, n nana k'aw babali dɛ. أن اعبدوا N'a الله k'a ɲɛ min ye k'a ka Ala bato, aw ka واتقوه siran Ala ɲɛ, aw ka وأطيعوني. Tugu ne kɔ. A ye Ala bato, a ka siran ɲɛ, a kɔrɔ a k'a kelen bato. N'i ye Ala kelen bato, i siranna Ala ɲɛ. Nka n'i ko Ala ko Ala ni dɔ wɛrɛ ka ban, a ban, e jɔnna Ala ma. I y'a jira Ala kelen tɛ e ka mako ɲɛ fo Ala ni dɔ wɛrɛ wa. A ye siran Ala de ɲɛ. Awa, a ka tugu ne kɔ bato cogo la, ciden bɛ cira ne de. A ye Ala bato a kelen, a ka tugu ne nɔfɛ bato cogo la. يغفر لكم من ذنوبكم N'a y'o kɛ, Ala na yafa aw ma a ka jurumu na ويؤخركم a n'a ma kɔnɔ إلى أجل ka taa مسمى. saate ma, saate min tɔgɔ dalen don. إن أجل الله Ala ka saate إذا n'a جاء nana لا a tɛ يؤخر. makɔnɔni kɛ dɛ. Ala ka waati, saya waati n'a nana, makɔnɔni t'a la dɛ. لو كنتم N'a تعلمون. sɔrɔ n'a b'a dɔn. قال رب kuma t'a la dɛ. N'a sera ka ban, a sera de. Ah, makɔnɔ dɔɔni, o t'a la. N bɛ taa sara somɔgɔ la, o t'a la. N bɛ nin ko ɲɛnabɔ, o t'a la. Kuma tɛ yen, n'a sera dɔrɔn, a sera de. قال Kaba sen t'a la, n ka kɛnɛ, o t'a la. N bananen don, o t'a la. Ah, i kɛnɛ kɛnɛ ni bɛ karaba yɔrɔnin kelen, ni waati sera, i bɛ taa de dɛ. قال ربي N'o ko n tigi a la, إني دعوت قومي ne kɔni ye n ka mɔgɔ ninnu wele ليلا su ونهارا ani tile. فلم يزدهم دعائي Nka ka إلا weleli فرارا. ka weleli mun jiri foyi la fo boli ka bɔ diinɛ na dɛ. Bɛ k'u wele, u bɛ ka boli ka bɔ. وإني كلما Wa دعوتهم ne yɛrɛ, kuma o kuma ni y'u wele لتغفر لهم kɔfɛ i ka yafa u ma, جعلوا u أصابعهم b'u bolonkɔni kɛ في u tulo آذانهم. la dɛ. Nin b'u wele, u t'a fɛ k'ale ka kuma mɛn, u b'u bolonkɔni de sɔɔri u tulo wo kɔnɔ. واستغشوا U ثيابهم. b'u ka fini biri u kun, u ɲɛda la, u kana ɲɛ. وأصروا U dumina, u واستكبروا yɛrɛ bonyana استكبارا. bonyana dɛ. U dumina u ka nkalon kan, u yɛrɛ bonyana u ta in kan, u yɛrɛ bonyana dɛ. ثم إني دعوتهم O جهارا. kɔfɛ, ne y'u wele kɛnɛkan wele la. ثم إني أعلنت لهم. Kɔfɛ, n ye bangeni kɛ u ye. وأسررت لهم Wa n ye إسرارا. gundo yɛrɛ k'u ye, gundo la dɛ, ka t'u ma u ka so kelen kelen, ka t'u ma foroba yɔrɔ la, ka t'u ma jama yɔrɔ la. A n ye n se kɛ dɛ. San 950 n'u bɛ k'a ka mɔgɔw wele. وقلت استغفروا ربكم Ko ma a y'a mari yafa deli. إنه كان K'a غفارا. dɔn a mari kɛra jurumu sutura masa ye. يرسل السماء N'a ye عليكم yafa deli Ala bolo, Ala bɛ sanji ci aw ma ka مدرارا. tugu tugu ɲɔgɔn kɔ dɛ. N'an bɛ astaghfirullah fɔ ka caya, jaabi ban dɛ. Ala bɛ sanji nati waati bɛɛ. Astaghfirullah, astaghfirullah, a bɛ kɛ sabu ye ka sanji nati dɛ. Ah, hali den den tanya, den sɔrɔbaliya, n'i bɛ astaghfirullah fɔ, Ala bɛ den d'i ma dɛ. Garijɛgɛ, ni garijɛgɛ gɛlɛya bɛ yen, astaghfirullah k'o fɔ k'o caya, i bɛ Ala deli, yafa deli Ala bolo, a b'i ka garijɛgɛ foni dɛ. Garijɛgɛ a fura bɛ Ala de bolo, tɛ maa bolo dɛ. ويمددكم Ni a y'a astaghfirullah in caya, Ala bɛ sanji ci aw ma ni k'a tugu tugu, a b'aw bama fana ni k'aw بأموال jidi ni nafolo ye ani وبنين. denkɛw. Ɲɛ b'a la, astaghfirullah fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka sanji nati k'a tugu, k'aw jidi ni nafolo ye, k'a jidi ni denkɛw ye. ويجعل لكم جنات A bɛ nakɔforow kɛ aw ye. ويجعل لكم A bɛ أنهارا. koɲɛw kɛ na kɔjiw kɛ aw ye. Ɔ, ni sanji nana, nakɔw bɛ sɔrɔ wa kɔjiw fana bɛ sɔrɔ dɛ. ما لكم Mun de b'aw ye لا ترجون لله وقارا؟ n'a tɛ bonya jigi Ala ye وقد خلقكم k'a أطوارا. sɔrɔ Ala dun y'aw dan lahala caman na dɛ. A bɔra cogoya caman de la. I filɛ k'i ye i yɛrɛ ye cogo min na, i kun tɛ tan dɛ. I bɔra cogoya caman na yanni i ka kɛ tan. ألم تروا Yala aw ma yeli kɛ wa كيف خلق الله سبع سماوات cogo di n'Ala ye طباقا sanfara 7 dan? Awa bilibili ye k'u bili ɲɔgɔn kan dɛ. وجعل القمر فيهن نورا. Ka kalo kɛ nɔɔrɔ ye kabakolo 7 la. Ala y'a jira k'a fɔ kalo yelen bɛ kabakolo 7 bɛɛ la, nka kalo yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn, Ala m'o yɔrɔ fɔ maa ye. O la yelen kɔni bɛ kabakolo 7 bɛɛ lajɛlen na. وجعل الشمس سراجا. A ye tile kɛ fitinɛ ye. والله Ala أنبتكم من الأرض نباتا. Ala y'aw falen ka bɔ dugukolo la, falen fɛnw na dɛ. A k'a dɔn k'a fɔ a bɔra dugukolo in de la, wa a bɛ segin a la fana dɛ. ثم يعيدكم فيها. O kɔfɛ a bɛ n'aw segin dugukolo in na dɛ. ويخرجكم إخراجا. A bɛ n'aw bɔ dugukolo in na bɔli wɛrɛ la. والله Maa caman sigara nin de la. I bɔra dugukolo la, bɛɛ dar'o la. I bɛ segin a la, bɛɛ dar'o la. Wa Ala ko a bɛ n'aw bɔ bɔli wɛrɛ la, o de filɛ lahara dɔ ye, o de siga bɛ maa caman na. والله Ala جعل لكم الأرض بساطا. Ale de ye dugukolo kɛ fɛnsɛnɛ ye aw ye, k'a fɛnsɛn k'aw bila a kan. لتسلكوا منها سبلا فجاجا. Kɔfɛ an na don dugukolo la siraw la, sira minnu fɛrɛlen don dɛ, a na taama ka se ɲɔgɔn ma, balo ani ɲɛnamaya o na nɔgɔya aw bolo. قال نوح ربي N'u ko n tigɛ a la. إنهم عصوني. Mɔgɔ ninnu kɔni ye ne sɔsɔ dɛ. واتبعوا من O tugura maa de kɔ. لم يزده ماله Maa min ka nafolotigɛ maa jiri foyi la, a ka dentigɛ maa jiri foyi إلا la, خسارا. ko bɔnɔ, ko pɛrɛdu, ko kasara. ومكروا مكرا Awa كبارا. u ye dabali kɛ dabalibaw la dɛ, u ye fɛɛrɛw tigɛ, fɛɛrɛbaw u y'olu tigɛ dɛ. وقالوا O ko ɲɔgɔn ma: لا تذرن aw kana ka آلهتكم batofɛnw to yen. ولا تذرن Aw kana ودا wado to yen. ولا Aw kana سواعا suwa to yen. ولا Aw يغوث kana yagusa to yen. Aw ويعوق kana yawuka to yen. ونسرا. Aw kana nasiri to yen. Nin kun ye u ka boliba 5 ye. Nin boli 5 in, ninnu kun ye maa ɲuman n tɔgɔ de, maa ɲuman 5 de kun ye ninnu ye ka kɔn Nuhu cili ye. Nuhu ni an fa Adama cɛ san 1000, filankafoya kun tɛ yen, Ala kelen de kun bɛ bato. O Nuhu cili ɲɛkɔrɔla la sa, ninnu maa ɲuman 5 ye, ninnu kun ye misali ye jamana kɔnɔ ka Ala kɔ. U sɛbɛ kun bɛ Ala ko la cogo min na, kun bɛ siran Ala ye cogo min na. Ninnu na fatu min kɛ sa, sɛtanɛ ale de ye hakilila jugu d'u ma. Ibilisa ale de y'a jira mɔgɔw la ko ninnu maa ɲumanw filɛ nin ye ka sa nin ye, k'u man ka ninnu to ten, k'u k'u ja dilan ka jiri manin dɛsɛ k'a kɛ komi o cogo, k'olu bila bila u ka sigiyɔrɔ la. Ni mɔgɔw y'u ye waati bɛɛ, u hakili bɛ jigin u la, u ka Ala ɲɛsiran ye, n'u ka Ala ko, a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ bɛ dusu ta Ala ko la. N'o tɛ, n'u ma ninnu jaw ta k'a bila kɛnɛ kan, ɲinɛ bɛ kɛ u kɔ. Ninnu ɲinɛ man kan ka kɛ ninnu kɔ. Ninnu ja de kan ka dilan k'a bila u ka place la. Ɔ a y'a sɔrɔ foto ta ma haramuya, olu fana y'o kɛ. I ye wadu dɛsɛ k'o bila wadu place la, n'i y'o ye i b'a fɔ ko wadu yɛrɛ don. Ka suwa kɛ ten, ka yagusa kɛ ten, ka yawuka kɛ ten, ka nasiri fana kɛ ten. Nka u ma bato dɛ, u dilanna de k'u ja de bila ko walasa u na mɔgɔw hakili jigin, mɔgɔw na ladege u fɛ u ka Ala ko la. Bon, o ja ninnu dilanlen min kɛ sa, waati nana mɛn ka mɛn ka mɛn, mun yɛrɛ y'a dɛsɛ, olu bɛɛ sara ka ban, denw sara, mɔdenw nana, olu t'u dɛsɛ k'u lɔ. O gɛlɛya nana sa, gɛlɛya nana kɛ min kɛ, sɛtanɛ bɔra kɛnɛ kan ka na f'u ye ko aw bɛ ka Ala kelen de wele, Ala ka warijuw de foto filɛ aw bolo nin, maa ɲuman fotow de ye nin. A faw n'aw mɔkɛw ni gɛlɛya kun nana, u kun b'u dɛmɛ ka si ninnu de la. Ɔ n'a m'olu jate fɛn ye, awa Ala t'aw jaabi dɛ. Olu k'an kun t'o dɔn. U sinna foto ninnu ma sa, u b'u barika ɲini, u b'u wele, u b'u susaw la, o ni nɔgɔya bɛnna. Nɔgɔya nana ka ban, u k'an mɛnna an yɛrɛ kan. Fɛn wɛrɛ bato dun man di Ala ye, o la Ala ye ciden fɔlɔ ci, n'o ye Nuha ye, k'a kana f'u ye u ka ninnu to yen, ninnu tɛ bato fɛn ye, nin ye jirikuru de. Ko Nuhu b'a fɛ k'olu segin u ka gɛlɛya kɔrɔ in de la, k'a ka taa mɔkɔ la, olu t'a to yen. Ɔ u y'o de kankari da ɲɔgɔn ye, ni fɛn fɛn bi sa, u b'a denw wele k'u sigi. Bi ma Nuhu bila a ka nin weleli na, a kan'u to yen dɛ. Ne ye layidu ta n fa ye n ko n tɛ n t'a dabila n tɛ tugu Nuhu kɔ a fana bɛ layidu ta n ye olu fana bɛ layidu ta fa ye ni saya sera fɛn fɛn ma a b'a denw sigi a kana tugu cɛkɔrɔba in kɔ dɛ bi ma bila a b'a ta in na dɛ n taalen kɔfɛ a kana tugu a kɔ dɛ olu bɛ layidu ta n fa y'anw to cogo min na an b'i sɔrɔ ten anw tɛ yɛlɛma dɛ voilà filankafoya min daminɛna dugukolo la a daminɛna ni maa ɲuman batu de maa ɲuman batu a ɲɔgɔn kojugu tɛ filankafoya fɔlɔ min daminɛna diɲɛ dɛ a daminɛna n'o de ni maa ɲuman duuru ye a daminɛna n'o de wa hali bi a ma dabila dɛ maa ɲuman tɛ maa ye maa min bɛ fɛn wɛrɛ bato maa ɲuman ye maa de ye maa min bɛ ala kelen bato ɔ ale ye ala kelen bato ale kɛra ɲuman ye i fana ka ala kelen bato i bɛ kɛ ɲuman ye ɛ maa ɲuman a dulɔ la jumɛn na ale ma fɛn wɛrɛ bato n'i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan dɔrɔn i tɛ maa ɲuman ye tugun e ye maa jugu de ye o la awa Nuhu ko u ye nin fɛɛrɛ jugu in de kɛ dɛ o ko ko kana ninnu to yen hali bi ni i taara dugubaw kɔnɔ i b'a sɔrɔ jamana kɛlen don ka jamana maabaw mun ye baarabaw kɛ jamana kɔnɔ ka jɔyɔrɔbaw kɛ jamanadenw u b'u u ja dilan k'u jɔ jɔ siradaw la k'u jɔ jɔ sirakunbɛw la ko walasa jamanadenw n'u y'u ye u hakili na jigin u ka baara kɛlen na u fana dusu ta u n'u ladege a bɛ taa laban mun na a bɛɛ bɛ laban filankafoya in de la u jɔra ni jɔkun min ye ko ka dusu don jamanadenw na a tɛ dusu don jamanadenw na dɛ a bɛ jamanadenw sama ka taa u bato de u bɛɛ laban k'o sɔn de bɛɛ laban de sɛtani b'a a dilan kun dɔn wa wadu ni suwa ni yagusa ni yawuka ni nasiri u dilanna n'o hakilila kelen de ye ko ninnu tun bɛ siran ala ɲɛ an k'u jaw ta k'u jɔ siradaw la n'o kɛra mɔgɔ man'u ye o hakili bɛ jigin ko ala ko la o fana b'o cɛsiri nka a labanna mun ma bato sɛtani b'a dɔn a bɛɛ bɛ laban o de la وقد أضلوا كثيرا ala ko tiɲɛ na u ye maa caman fili dɛ ولا تزد الظالمين إلا i kana ضلالا tɔɲɔnikɛlaw jiri foyi la fo fili مما خطيئاتهم أغرقوا ala ko ka fili sababu la i k'u tunu ji kɔnɔ وأدخلوا نارا k'u don tasuma na فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا ko kataw kosɔn u tora ji kɔnɔ wa u donna tasuma na fana u ma dɛmɛbaa sɔrɔ u yɛrɛ ye nama kɛnɛ ala ye وقال نوح رب n'o ko tigɛ la لا تذر على الأرض من الكافرين i ديارا kana du jɔba kelen to dugukolo kan kabini kafiri ninnu na dɛ a y'u إنك danga san 950 a b'o nɔfɛ han a dɛsɛlen o la ala y'a jira a la k'a fɔ maa tɛ limana tugun koyi a yɛrɛ y'o danga a ko wala kana du jɔba kelen to dugukolo kan o la dɛ o bɛɛ si tunu o إنك bɛɛ ban إنك إن تذرهم sabu e mana i to yen يضلوا i b'i ka عبادك jɔnw fili dɛ ولا يلدوا o إلا tɛ foyi wolo فاجرا o كفارا tɛ foyi wolo fo maa jugu kafiri maa jugu ɛ wulu bɛ mun wolo wuluden tɛ wa ninnu u tɛ juguman u tɛ ɲuman wolo dɛ a bɛɛ sabu ni n'u dɛsɛra faw la n'a ko ni denw nana ni fa ninnu sara ni denw na ɲɔgɔn faamuya e fa fa n'o bɛ sa o b'a denw wele ka kuma don tulo la o tɛ yɛlɛma ni saya sera fa fa ma o b'a denw wele ka kuma don tulo la aa n'u ko wa ninnu tɛ fɛn wɛrɛ wolo fo maa jugu fo kafiri رب اغفر لي nuhu a ye dugawu kɛ a ko n tigɛ la i ka yafa ne ma ولوالدي ni mansa fila ولمن دخل ani بيتي mɔgɔ min mana don n ka مؤمنا n ka batoso kɔnɔ mumini ye وللمؤمنين i ka yafa mumini cɛmanw ye والمؤمنات ani mumini musomanw ولا تزد الظالمين إلا i تبارا kana tɔɲɔnikɛlaw jiri foyi la fo halakili.